Bakari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye bi ye marsikalo tile 21 ye Bakari Tarawele ani sunkalo tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa musaka a kɛnɛya a limaniya Ala k'o nɔgɔya an ye sunkalo kalo in Bakari wamani kalo don dɛ zango funteni min bɛ senna nin a cɛ an bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ kɔrɔ fɔ ɲinɛ funteni o ye ko kɔrɔ ye Bakari ɲinanta in bɛ cogo min na karatatata mun bɛ dugu la maa min mana kuma karatatata min mana kuma karatatata Ala k'an sabu ɲa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sunkalo kalo kelen min bɛ dun san kalo 3 o de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o dun sunkalo kalo kelen a suguri suntigɛ surafana negela sunbagatɔ ka dumuni misɛnnin ka ca fo ka dama tɛmɛ ɲinanta in o ye miɲɛ ye miyɛtɔw fana b'u yɛrɛ dɔn ɲinanta in Ala ka lakalili si d'a ma Bakari fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Bakari Ala ka musaka nɔgɔya an ye Ala ka limaniya d'a ma Ala ka nafolo nɔgɔya an ye yarabi an bɛ dugawu kɛ Bakari sunkalo ban min bɛnalen dugawu min na k'a kɔnɔ Ala ka minɛ jamana ye Ala ka basigi don jamana in kɔnɔ Ala k'an ka ɲɛmɔgɔw Ala k'u kanbɛn Ala ka jamana in mara hakilina Ala ka d'u ma Ala k'u se jamanadenw kɔrɔ bi tarata Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ la Bakari Tarawele bɔ jabatan ye bi kunnafonitigiw ye Mamutu ka yamaruya kɔnɔ kunnafoni minnu sugandilen b'an bolo u ka di fo ka dama tɛmɛ o tuma an bɛ tila k'an da don a la o bɛ bɛn Jabate ne ko bala sogo bɛ di Bakari Tarawele an bɛ général Balodi fo a ka fo Bakari ko dɔnkili ka di dɔnkili de bɛ maa ni na hinɛ ni k'i ɲinɛ ko caman kɔ siga t'o la mugu dun tɛ bara fo sa bolo bɛɛ n'a dayɔrɔ dɔn mugu kɛbaliya ye k'i sara i ko ten kana siga cɛnin y'a to koyi i ka kumaw de ka ca kojugu Bakari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Musa Bilali Sidibe Bakari Tarawele a ko an ka taa masakɛbulon la kunu ntɛnɛn n'o bɛnna marsikalo tile 20 Mali jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita Bakari Tarawele a tun kɛn bɛ ka wele bila jamanadenw ma tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca jamanadenw ye hakilina min ta n'o ye Assise nationale de la refondation n'an k'a ma ko ANR Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ dugudenw ye hakilina min ta o kɛnɛ kan Mali kura Mali taabolo kura Mali ale ka sariya sunba min tun b'an bolo Bakari ko kɔrɔla ni fɛn ninnu kɔrɔla i bɛ fɛn kɛ ni k'a kologiriya malidenw an ka don gundo soni kɔnɔ an ka constitution kura kan sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw de y'a fɔ sigikafɔ kɛnɛ kan ni k'a ɲini jamanakuntigi fɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ko k'a nana jamanadenw kama jamanadenw ko sigikafɔ kɔnɔna la an mago bɛ Mali kura sɛbɛn kura min na a ka ko dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yan ko baara in bɛ se ka sigi sen kan jamanakuntigi ko ni malidenw ye fɛn fɛn ɲini ale fɛ ale b'o de kɛ sabu ale nakun ye malidenw ye malidenw de wulila k'u jɔ min ye jamana marako juguya jamana ka taabolo juguya Bakari ni k'o kuma da kɛnɛ kan ni ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka tigɛ di ɲɔgɔnmɔ kɛ ni ka fangakɔrɔ dafiri sɛbɛnnikɛla ko n'ale sigira o kan kan Bakari mun na ale b'i kɔ don jamanadenw na jamanadenw ka hakilina dɔwɛrɛ kɔni t'ale bolo k'o baara ɲuman boloda jamanadenw ye o de kumu kɔnɔna la min ye Mali ale ka min kɔni constitution ye Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma bɛna don a la min ye avant projet ye baara dira a kɛbaaw ma u ka jamanadenw ɲininka u ka Mali tabiya lajɛ Mali laada Mali kokɔrɔ Mali seko Mali dɔnko u k'a bɛɛ k'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele maa minnu taara n'i y'a lajɛ min ye laadalamaw dɔn Bakari min ye kodɔnbaw dɔn kalankɛlaw dɔn u y'u sigi k'u miiri Bakari Tarawele ko fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ ka k'a kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ jamana ka taabolo kumabaw u y'olu de tɛntɛn ni k'olu k'a kɔnɔ baara bannen u y'a ta ni k'a di jamanakuntigi ma jamanakuntigi k'a lajɛ Bakari Tarawele ka tila k'a lajɛ ni ka tila k'a segin u ma tuguni min ye baara laban ye Bakari k'a finaliser u y'o fana lajɛ sɛbɛnni tɛ min kɔfɛ bilen u y'o tɛntɛn k'o ban pewu ni k'o ta k'o di jamanakuntigi ma jamanakuntigi fana ko baara banna aw bilala min na a y'o ta kɛ a tɔ tora ne ta ni jamanadenw ta ye dɔwɛrɛ kɔni tɛ ne bolo o de ye jamanadenw k'u wele n'o ye dugutigiw ye n'o ye an ka laada ɲɛmaaw ye ka na ka bonya da u tulo kan o bonya Bakari o de bolodara kunu min ye constitution ye baara min kɛra kura kɔnɔna la a y'o de ta ni k'o yira dugutigiw la an ka laadalamaw diinɛtigiw o kuma k'aw bonya filɛ sɛbɛnnikɛla ko
Colonel Assimi Goïta a ma munumunu kuma da fɛ ko ye a ko baara min kɛra a kɛra Malikura ko de kama min ye Mali tabiyaw de b'a kɔnɔ malidenw ka hakilinaw de b'a kɔnɔ wa gɛlɛman foyi t'a kɔnɔ min b'a kɔnɔ Mali ka hɛrɛ ni karama n'an sɔnna ma a bɛ k'an bɛɛ ye n'an ma sɔn ma a bɛ tiɲɛ an bɛɛ ye o tuma aw minnu ye dugutigiw ye aw ye jamanatigiw ye o tuma ne jigi bɛ a kan ne jigi bɛ aw kan a ka kɛ kuma da ye a ka ɲɛfɔ jamanadenw ye min ye Colonel Assimi Goïta ye a ko k'a dan b'a la tigɛnba kan min ye dugu maakɔrɔw ye dugutigiw ye ladala ɲɛmaw ye bɔgɔtɔrɔ de fɛn duman min bɛ Mali constitution kura kɔnɔ u bɛna kɛ ɲɛfɔliba ye u bɛna kɛ min ye kunnafonidiba ye u bɛna kɛ jamanadenw n'u hakili yira ɲɔgɔn na ye bɔgɔtɔrɔ jan ko a kana se ka kɛ ni wɔyɔ ye maaw k'a dɔn k'a fɔ ɲuman de b'a kɔnɔ juguman misigi jarati o t'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye dugutigiw ye u fana ye lɛdu ta jamanakuntigi jamanakuntigi y'a ta kɛ k'a sigi k'olu lajɛ bɔgɔtɔrɔ k'olu fana tɛna pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn u bɛna ɲɛfɔ jamanadenw ye fo bɛɛ k'a faamu ni bɛɛ y'a faamu Bakari min ye référendum ye n'o ye ka don gundo soni kɔnɔ an jɛna n'a ye n'o ye wi ye walima ma jɛna nɔ Bakari kalafili bolodalen bɛ o fila ni ɲɔgɔn cɛ wa k'ali olu b'a dɔn k'a fɔ jamanadenw bɛna wi de ta sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'a fɔra jamanadenw ye k'a jɛya ka nɔgɔ bɔ kow la min b'a kɔnɔ nafa min b'a la a tabaliya kɔlɔlɔ min b'a la Bakari Malikura ko hakilina kura min b'a kɔnɔ e ko nin ko in bɛna balan de jamanadenw yɛrɛ kɔrɔtɔlen bɛ ni k'u tɛgɛ da wi kan Colonel Assimi Goïta an jɛna n'a ye an tugulen bɛ i nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari nin bɛna kɛ fiɲɛbɔ dabeleba ye nin bɛna kɛ kunnawolo ye ni k'a ɲɛsin faso Maliba ma kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi sɛbɛnnin don Bojabate naamu indépendant maaw an b'u fo ka fara Siribe kɛ kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon maa min ka fasiri ye nin ye o ye Seydou Konate ye Konate kɛ ko min ye anw ka soba ye dɛ n'o ye Maison de la Presse du Mali a ɲɛmaaba n'o ye Banjugu Dante ye e ko a ma maa dɔ jaabi wa min ye kiiri tigilamaa dɔ ye ni o ye Mohamed Chérif Kode ye a ye o jaabi ni ye kɔrɔfɔ in da k'a lajɛ min a sɔrɔla hakilina minnu fɛ o de ye ala mamɛ février kalo tile 20 tɛmɛlen san 2023 i b'a ye k'a fɔ min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw ye olu kɔni jasola ɲɔgɔn na ni ka kɛ tɔnkuluba kelen ye ka taa kunnafonidi baro dɔ ni ka t'o sigi Maison de la Presse o ɲɔgɔn ye kɛ soba kɔnɔ ɲɔgɔn ye a kuncɛla min na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama min ye anw ka nin soba in ye a min ye a so vitriw ye ka taa se fenêtres ma portes n'o ye dondaw vitriw ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni kulu dɔ kɔni nana yaara ka don nin yɔrɔ kofɔlen in na sièges bɛ ta i b'a fɔ ko papier k'u kɛ ka ɲɔgɔn bon k'o kɛ ko ngɔkɔrɔ ka ɲɛsin nin conférence kɛlaw ma kɔrɔfɔ a kɔni an dayina u ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa caman kɔni b'a la k'i yɛrɛ ɲininka a donni kana bɔgɔ bi la ko jɔnni bɛ na Maison de la Presse fenêtre minnu n'a vitres kari-kari la fɛn minnu tiɲɛna kɔnɔ nin donni kama février kalo tile 20 tɛmɛlen san 2023 ko jɔnni bɛ n'a sara ɲininkali kɔni bɔ mɛn ka bin n'i ye Maison de la Presse ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔ lajɛ n'o ye Banjugu Dante ye a ko kɔsa in na gundola lettre dɔ o kɔni o y'o dilan ni ka ɲɛsin a donni kama minnu kɛla sabu ye ni ka nin kunnafonidi baro ni k'a sigi n'o ye appel du 20 février pour sauver le Mali ye o fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba a ɲɛmaayaso ka ɲɛsin u ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mohamed Chérif Kone ye ale kɔni ale de ye hakilina ye n'o ye jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye ale de y'a coordinateur ye a kɛn bɛ ka min kɛ a dalaminɛkala ye anw Maison de la Presse ka lettre kelen kɔ ka ɲɛsin u ma o de ye ko kɔsada in na k'u y'a laɲini k'u bɛna u ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda Maison de la Presse kɔnɔ ko min ye ɲɛmaayaso ye k'olu kɔni banna na wa n'i y'a lajɛ Banjugu Dante k'o ye sɛbɛn min kɛ o sɛbɛn in a kɛla ka bɛn ntɛnɛndon dɔ ma mars kalo tile 13 san 2023 lettre in a jaabila fana ka bɛn tarata ma mars kalo tile 14 o tɛ don n'a dugujɛ wa san 2023 wa ko n'i ye ko in lajɛ olu ka ban kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye appel du 20 février pour sauver le Mali yɛrɛ u y kɛra sabu ye ka Maison de la Presse vitre n'a fenêtre minnu ni ko olu bɛɛ lajɛlen kari-kari min kɔni maa minnu nana kari hali sini u suguma dɔn o kɔni o den senfɛ maa ŋɛniye ɲumantigi wɛrɛw de kɔni bɔla fan wɛrɛ fɛ ni kana yɔrɔ in ni k'a dilan k'a ɲɛ wa k'olu t'o yɔrɔ dilan ka ɲɛ k'o ta k'o di ninnu ma tuguni o ka kɛ sabu ye k'a kari-kari tuguni ko jɔnni bɛna sara u ye
ko wa ko karigarali fɔlɔ min kɛla n'o de ye k'an ka sièges kari k'an ka vitres kari min ye fenêtres ni portes ye ka nin bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na o taabolo min filɛ nin ye dɛ k'a ko k'a ɲɛ bɛ ɲini ko wa min ye maison la presse ye a bɛ taa jalakili sɛbɛn don ka ɲɛsin X ma n'o de ye mɔgɔ tɛ se k'i tɛgɛ ŋɔni si a la nka an b'an ka jalakili sɛbɛn don walasa an ka hakɛ an ka se ka bila a minɛn kɔnɔna na wa n'i ye Mohamed Chérif ka kɔrɔfɔ lajɛ a bɛ fɛ k'i dogo hakilina min kɔfɛ dɛ min ye Banjugu Dante n'o ye maison la presse ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Mohamed Chérif Kone ye ka fara Isa Kawujim kan ani maa fila wɛrɛ u nana ka na maison la presse ɲɛmaa ni ka na a sɔrɔ a ka bureau kɔnɔna na ka fɛn min laɲini a fɛ o de ye ko karikarili min da la ka maison la presse minɛnw sɛgɛrɛ k'u ka fara olu ka jɛkulu kan u ka se ka taa plainte don min ye Banjugu Dante ye a ko jamana in bɛ dangan min na sisan n'olu ma tasuma min dala sa u ma ji bɔ tasuma min futinɛ kan u tɛna kɛ sababu ye ni ka o kolokolo min ye olu yɛrɛbanikun ye min ye maison la presse a b'a ka jalakili sɛbɛn don k'a sɔrɔ o ma fara jɛkulu wɛrɛ kan o de ma bɛn maa ninnu ma ko wa ko min ye u ka lettre min n'o a b'a la k'o kuma fɔ n'a kɛla ka bɛn mars kalo tile 14 ma n'u maison la presse y'a jaabi mars kalo tile 14 sɛbɛn in kɛra 13 maison la presse y'a jaabi mars kalo tile 14 ka bɛn tarata ma san 2023 ko wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ olu siralen de don u kana na yɔrɔ in ta k'a di maa ninnu ma tuguni a ka kɛ sababu ye a ka kari-kari ko kura tun bari fɔlɔ min kɛla o ma sara u ye maa ŋaniyantigiw de ɲɛna u ma ka se ka yɔrɔ in ka se k'a labɛn k'olu bɛ u ɲɛ ye kala ye tile fɛ sufɛ ka t'u ɲɛ sɔrɔ a la wa k'o tɛ se ka kɛ ko nka k'a mana tigɛ da o da la olu b'a fɛ k'a ɲini de o ni jɛkulu in ka se ka sigi ka kuma k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don a la ko nka ko taabolo min talen filɛ nin ye u fɛ olu kɛlen ko ka lettre kɛ ka ɲɛsin u ma u bana ka lettre minɛ wa min y'u ka plainte ye k'u n'a don ka ɲɛsin u ma bɔgɔ jɛnilen kan u bɛ wele bɔgɔ jɛnilen kan maa min kɛla sababu ye ka yɔrɔ in kari a tigi ka dɔn ɲininiw ka kɛ wa u min ye maison la presse ye a fɛn minnu karila o ka sara nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Seydou Konate a ka fasiri don Bukari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona ayiwa nin sɛbɛn in a na kɛ mindis nin na kɛ sɛbɛn kura ye ayiwa nin sɛbɛn in Bukari an n'a kɛ tɔgɔntan ye Bukari ne bɛ n tigɛ don joona sɛbɛnnikɛla Bukari o de tɔgɔ ye Araduli ye Araduli ko Bukari Tarawele min ye Aliyu Bubakari Jalo Bukari n'o ye fulakɛ ADP Maliba ɲɛmaaba Bukari Tarawele k'a tun taara jamana kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Bukari Tarawele a tun taara senayala n'i y'a lajɛ senayala gansan kun tɛ Bukari a tun taara min ye baaraw boloda baara minnu b'a to Bukari min ye dɔ bɛ fara sana yɛlɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Aliyu Bubakari Jalo waati jan tɛmɛnen kɔ jamana kɔnɔ ko dankɔrɔba in k'a seginna ka na tarata tɛmɛnen ye marisi kalo tile 14 Aliyu Bubakari Jalo ka pankuru a cunna an ka pankuru jigikɛnɛ Modibo Keyita la Bukari Tarawele min ye parti ADP Maliba o tɔndenw Bukari ka taa bila lafasabaw kanubaw limanaw Bukari jamakulu de bɔra fo k'a damatɛmɛ min ye tigɛrɛ ye k'o warawara sɛbɛnnikɛla ko Aliyu Bubakari Jalo bɔra pankuru dafɛ i b'a fɔ ko jamanakuntigi a ko nin ye tamasere ɲuman ye Bukari Tarawele sabu n'i y'a politiki tɔn in lajɛ Bukari jɔyɔrɔ min bɛ a la an ka jamana masakɛ kalafili tɛmɛnen a kɛra jɔyɔrɔ min ye o ma dogo malidenw na a ko Aliyu Bubakari Jalo ani masakɛya kun tɔ tora panko kelen ni ɲɛ wa a ko ni Ala ye ko min natigɛ tuma min na Bukari fura foyi tɛ a la Aliyu Bubakari Jalo a bɔlen pankuru kɔnɔ min ye foli o bolodara u y'a kunbɛn k'a dɔdɔlima Bukari ni k'a nisɔndiya Bukari jamakulu de bɛ ka kule n'a tɔgɔ ye ka bɔ pankuru jigikɛnɛ na fo a ka so kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bukari nin tigɛ gansan Aliyu Bubakari Jalo a ka maa ɲumanya Aliyu Bubakari Jalo a ka danaya a ka politiki ɲɛdɔn a ka jamana kanu k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Aliyu Bubakari Jalo selen so kɔnɔ tuma min na Bukari a y'a sigi ka jamakulu lajɛ hali bi jamakulu jɔlen bɛ da la min ye dunu ni bala tigɛrɛ fɔ nisɔndiya k'a yɛrɛ k'a fɔ min ye an ka président d'honneur ye a tun taara jamana kɔfɛ Ala danga ɲuman na Bukari Tarawele ni kana anw yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan o nisɔndiya n'o mugure an bɛ si k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko Bukari min ye Aliyu ye a ko dɔwɛrɛ t'ale bolo foli kɔ waleɲumandɔn foli nisɔndiya ye tɔndenw ka taa bila teriw la kanubaw la ani maa o maa ko de kɛmɛ ka dana ta ka d'ale ka tɔn kan n'o ye ADP Maliba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye tarata araba alamisa a ye pankuru ta Bukari ni ka taa ɲoro min ye sherifu ye Bukari b'a ye k'a fɔ n'o ye Buye Ayidara ye Bukari ani jamakulu belebele tara ye n'o ye comité exécutif maa caman ye sɛbɛnnikɛla ko
u cu ɲoro jama kelen de bɔra k'a kunbɛn min ye Buye fɛ Bakari a taara dantigɛ Buye ka cɛkɔrɔba fɔ k'a waleɲuman dɔn ale tun taara jamana kɔfɛ o tuma a nana jamana kɔnɔna la a bɛ taa fɔ cɛkɔrɔba ye ale nana hakilina minnu b'a la k'o yira cɛkɔrɔba la a ko cɛkɔrɔba nisɔndiyara Bakari a ye duwawu ta ni k'a sɛgɛrɛ a ka ɲinifɛnw Ala k'olu sabati Bakari min ye Mali ka diya Mali ka basigi tigɛdiɲɔgɔnmaya ka sabati a y'o duwawu belebele kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye cɛkɔrɔba ni Alu Bubakari Jalo u ka di min kɔni ye jamana in Bakari k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ŋaniya bolodenw bɛ se ka sabati cogo min na min ye Alu Bubakari Jalo k'a dɛmɛ Bakari k'a bilasira ka duwawu k'a ye foyi tɛ cɛkɔrɔba kan ka min kɛ k'a m'o kɛ Alu Bubakari Jalo sɛbɛnnikɛla ko a ko Alu Bubakari Jalo a min ye a bɔlen o taama la a y'a sigi ka jateminɛ kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ye baara min kɛ ADP Maliba kɔnɔ Bakari kana ale yɛrɛ bila fo min ye président d'honneur ye o tuma ko min ye président min ye ale nɔrɔ bila k'a b'o fo k'o waleɲuman dɔn min ye tɔndenw ye u ka kanubagaya u ka danaya u ka kankelentigiya u ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya k'a b'u bɛɛ fo sɛbɛnnikɛla ko a ko maa dɔ bɛ yen Bakari o ye wulikajɔba min kɛ nin taama in na Bakari n'o ye honorable député Kisima Jariso ye Fallou Kisima Jariso Bakari ale kɔni ye wulikajɔ min kɛ nin na Bakari n'ale bɛ bureau exécutif la a ko Alu Bubakari Jalo ye min ye Mali bolo maa dennin tɛ Alu Bubakari Jalo ye min ye politique la a b'a ɲɛdɔn a taabolo b'a bolo Bakari min ye Mali ka bɔ nɔgɔ la malidenw ka hakilina k'o jidi a ko fulakɛ Alu Bubakari Jalo maa don ni jamana kalifara la k'a bɛ se jamana kɔrɔ malidenw sigilen bɛ ka min makɔnɔ k'a b'a tɛmɛ malidenw ka hakilina kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Alu Bubakari Jalo a seginne kana jamana kɔnɔ Bakari mun de tora o de ŋaniya bolodalen minnu bɛ yen politiki baara ni politiki taama sira kɔnɔ Bakari ko sɔnni bɛna da olu kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ tɔgɔntan kɔnɔ Aradul ale ka sɛbɛnni don naamu Amina cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye I tigɛ don Bajabate naamu kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigi den ye k'i kunda kogo la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le républicain le républicain Musa Sanba Jalo nin ye a ka fasiri ye Musa ko min anw ka ji ni courant baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ye ni a bɛ wele ko syndicat unique des travailleurs de l'eau et de l'électricité n'an k'a ma ko bakurunba la ko Sutelec EDM SA n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye wulikajɔ min n'a bɔla ka kɛ kɔsa in na n'a kɛla sabu ye bureau dɔ kɔni o sigina min kɔni maa t'a dɔn maa min dogon bɛ maa ninnu kɔfɛ ni k'o ta k'u kɛ bureau ɲɛmaa ye wa min ye bureau kɔrɔlen min bɛ yen o ɲɛmaaba n'o ye Abdoulaye Cissé ale min ye Sutelec ye o secrétaire général ye a kɔni y'a jira kunnafonidi baro dɔ dili senfɛ min bɔla ka kɛ juma tɛmɛlen mars kalo tile 17 san 2023 u yɛrɛ jabala ba la n'o ye quartier du fleuve ye o kɔnɔna ye ka se ka baara ye ni ka da don a la ni ka ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ n'i ye tɔn kofɔ i bɛ jo sariya sɛbɛnw k'o kofɔ n'o ye statut et règlement ye o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen jamana kɛlen bɛ k'i tɛgɛ bila diɲɛ seleke naani tɔnba sɛbɛn minnu na n'o dɔ bɛ tali kɛ baarako kan o kɔni n'i y'o fana ta k'o lajɛ o bɛ hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen maana wa n'i y'a lajɛ bureau min n'a bɔla ka sigi k'a fɔ k'o ye Sutelec bureau kura ye k'a ma sigi tiɲɛ kan awa min ye a taabolo caman ye ko dibidibi yɔrɔ caman bɛ a kɔnɔna na maa bɛ se ka taa maa ta maa min n'o bɛ retraite la n'o ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ ye k'o ta k'o bila baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu ɲɛmaaya la k'a fɔ k'u ka kuma baarakɛlaw to a la ko yalima k'i ye baara ɲuman kɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Sutelec ɲɛmaa ye n'o ye Abdoulaye Cissé ye a y'a jira o juma tɛmɛlen k'a fɔ min ye nin bureau kura sigilen ye u tɛ a lakodɔn bi u tɛ a lakodɔn sini wa maa minnu kɛn bɛ sabu ye ni ka bureau kura ye ni k'a sigi n'a sɔrɔla hakilina minnu bɛ u la k'a kɔni ko jamana ci hakilina don ko bawo min ye nin bureau ye a tɛ baarakɛlaw ka degun dɔn a tɛ baarakɛlaw ka taabolo dɔn bawo min ye syndicat ye a bɛ wulikajɔ kɛ tɔndenw to a la waasa gɛlɛya ni degun min bɛ u kan baarakɛda ninnu kɔnɔna na ka se ka a degun ka fura ɲini a la wa min Abdoulaye Cissé ye ale kɔni y'a jira a ka laseliw senfɛ k'a fɔ min ye nin bureau ye k'a bɛ ci bawo min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye o bɛ fɛn min laɲini o de ye bureau maaw u ka baara bila petenkelen walima olu k'u ta bɔgɔ jɛnilen kan min ye ka taa plainte don o contre la n'o ye ɲagili sɛbɛn ye
k'a jira k'a fɔ biro min n'o b'a la ka kuma sisilɛki to a la n'a jirala k'a fɔ ko a kurakurayala marsikalo tile sigilen 3 ka s'a tile 4 ma san 2023 ko nin tɛ olu ka biro sigilen ye bon n'i ye ɲɛsilikɛna ni baarakɛdaw ka cɛkɛda yɛrɛ ta ni ka a lajɛ min ye olu ka kɔngɛrɛ ye n'i y'a mɛn ko biro bɛ kurakuraya déléguéw n'o ye baarakɛlaw ka maa sugandilenw ye n'u bɛ wele ko déléguéw olu de kɔni o ni sɛbɛn dɔ bɛ na u kɔngɔn na n'a bɛ wele ko mandat o kɔni o bɛ vérifier n'o k'a sɛgɛsɛgɛ k'a larawe yanni baaraw bɛ daminɛ foroba lajɛrɛ senfɛ n'o ye assemblée générale ye wa min ye biro yɛrɛ biro kɔrɔlen min bɛ yen o ka yamaruya o fana kan ka ɲini ko nka ko n'i ye biro kura in ka sigili ta k'a lajɛ o kɔni a bɛ fɛn min kofɔ o de ye baarakɛlaw bɛ se ka kɔ don ɲɔgɔn na cogo min na ko maa jɔnni de bɛ dibidibini na ka se ka nin baara cɛjugu ni k'a ta k'a don baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ko wa ko min ye sɛgɛ lafiɲɛbɔla ye maa bɛ t'o ta k'o ka kuma baarakɛlaw to a la a bɛ a bɔda dɔ wa bawo min ye biro kura in ye a sigila ŋanamu kɔnɔ a sigila dibidibi kɔnɔ Ablaye Cissé ale min ye Sutelec ɲɛmaaba ye n'o y'a secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na kɔrɔfɔ caman bɛ nin ko duguma ani da don a la ni k'a walawala Fazirikɛba n'o ye Musa Samba Jalo ye a ko min ye Sutelec secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u nana ka na biro kura in ni k'a sigi sen kan u mandat kun tɛ u bolo maa m'u sugandi wa ko u nana jɔnni de to a la ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa a ye laɲini min fana kɛ kɔrɔfɔ in senfɛ n'o ye nin kunnafonidi baro senfɛ ye o de ye ko EDM directeur n'o y'a ɲɛmaw ye minnu bɛ sugandi n'u sugandila ale ni u k'a to yen u ka baara kɛ u bɛ na ni hakilina min ye baara n'a binna k'a fɔ k'a bɛ ɲɛ ye maninfin fɛ i b'a ye k'a fɔ ni ministre falenkɛla bɛɛ o ministre fana natɔ la o n'a ka directeur bɛ na ko société bɛ to o taabolo kan ka kɛ fɛn ye wa degun min n'o bɛ EDM SA kan bi o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn wa fura min kan ka ɲini a la o de ye ni directeur min n'o sugandila san 5 o ka d'a ma o ka k'a ɲinini ye baara ni ɲɛdɔn min ni fɛɛrɛ minnu b'a bolo a ka se k'o waleya malidenw bɛɛ lajɛlen ka se ka wasa jiko ani kuranko la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le républicain kɔnɔ Musa Samba Jalo a ka fasiri bon Traoré ne bɛ n tɛgɛ don ko kura le Guido sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Lansana Kulubali Lansana ko a ko seko ni dɔnko Bɔkari Traoré min ye an ka kalanso kɔnɔna ye n'o de ye complexe scolaire biya ye Bɔkari Traoré i b'a ye k'a fɔ kalo in tile 18 tɛmɛnen a ko olu y'u ka seko ni dɔnko u y'o don kɛnɛkɛrɛ de sigi Bɔkari Traoré i b'a ye k'a fɔ a dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye Bɔkari min ye kalanden minnu bɛ Mali a taabolo seko ni dɔnko Bɔkari Traoré ni ko hakilina k'a jɔ sabu denmisɛnninw de ye sini maakɔrɔbaw ye Bɔkari min ye bilasirali ye u tɛ fɛn minnu dɔn seko ni dɔnko la fɛn minnu nege b'u la u bɛ fɛ ka kɛ fɛn minnu ye ni k'o taasira ɲuman k'o yira u la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari ko n'a bɛ kɛ danaba de bɛ ɲini Bɔkari ni ka ɲɛmaya ta ka d'o ma kɛnɛ in a parrain ba o kɛra maa min ye o de ye inspecteur général des eaux et forêts ye n'o ye Ousmane Sidibé ye danna taara ni ka da Ousmane Sidibé kan a ka kɛ parrain ye Ousmane Sidibé ko yɔrɔ min taali ka di maa ye n'i cira ye o tɛ k'i mɔ baasi ye a ko kalan ka d'ale ye ale ye karamɔgɔ ye Bɔkari ka dɔnniya bɔ a kunkolo la k'a di denmisɛnw ma o de ka d'a a bɛ da ka miiri n'o ye waati bɛɛ Bɔkari min ye denmisɛnw ka dɔnniya ko ye kalanso ko n'ale welela k'ale k'o parrain Bɔkari ko mun tora ale ka boli joona joona k'o kɛnɛ sɛgɛrɛ a ko a b'a la bi a b'a la sini a ko min ye nin parrainage ye Bɔkari Traoré bi tɛ dɛ sini ka taa bila sini kɛnɛ na n'a kun bɔra waati o waati k'a kun b'a kɔrɔ Bɔkari a ko n'i y'a lajɛ fɛn minnu kɛra lakɔlidenw u ka ɲɛma ladege min ye baarakɛlaw ladegeli catiriw min ye ka taa bila min kɔni ye fɛn wɛrɛw ye Bɔkari seko ni dɔnko catiriw Bɔkari u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa bila chorégraphiw la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye poème u ye nin bɛɛ lajɛlen ladege Bɔkari b'a ye k'a fɔ baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman min ye discours kalancogo ye min ye kalanden yɛrɛ ka kalandenya karamɔgɔya sira jɛlen o tali hakilina u ye nin bɛɛ lajɛlen ladege a ko fɛn minnu kɛr'u kun tile in kɔnɔ Bɔkari k'a bɛ maa jigi fa sɛbɛnnikɛla ko min ye inspecteur général des eaux et forêts Ousmane Sidibé ko k'ale min ye k'ale nisɔndiyara ale ye min ye ale sewara Bɔkari Traoré ko kalanden minnu bɛ lakɔliso in kɔnɔ Bɔkari Traoré k'a ɲɛ b'a la k'a fɔ jigisɛmɛyɔrɔw don Bɔkari Traoré ko karamɔgɔ minnu ye dɔnniya ta ka d'u ma u y'u ka karamɔgɔya baara kɛ sabu k'ale yɛrɛ ye karamɔgɔ ye Bɔkari ko a ye min ye a bɛ se ka min fɔ ka fara o kan u ka dɔ fara o cɛsirijala kan a ko ye ko o ye fɔ ko ban o tuma k'a bɛ min fɔ kalandenw ye fɛn min bɛ adamaden mɔnɛfa o de ye baara ye cɛya tɛ maa tiɲɛ musoya tɛ maa tiɲɛ dusukuntanya de bɛ adamaden tiɲɛ o tuma ko maa ni fɛn tɛ na i ni fɛn tɛ taa Bɔkari Traoré bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ i ka dɔnniya i ka cɛsiri i ka wuli ka jɔ ko n'i fari fara diɲɛ kɔnɔ ka ban k'i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya o kuma o ye taa ye dɛ o ye wulibali ye dɛ
o de kama cɛ min don Bugari a hakili juru caninen don kalan ka d'a ye baara ka d'a ye cadre valable don jamana in kɔnɔ jamana kana ɲinɛ kɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko inspecteur général des eaux et forêts n'o ye Ousmane Sidibé ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ Bugari min ye denmisɛnw ye Bugari ka dɔ fara o cɛsirijala kan kalan de bɛ maa mɔnɔ fa u ka kalan kɛ u ka kalan ɲini u k'u gɛrɛ kalankɛlaw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o le Guido kɔnɔ Lansana Kulubali ale ka sɛbɛnni don Lansana Kulubali filanin ka fara Guido fasirili jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don bɔ Jabate ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le rassemblement faɲɔ danbɛlɛ nin ye a ka fasiri faɲɔ ko min ye Sherifu ye halisa n'o ye magistrat Cheikh Mohamed Sherifu Kone ye ale kɔni a b'a la k'i sɔn halisa bawo min ye anw ka kiribulonba ye n'o ye Cour suprême ye o procureur général n'i y'a ka kɔrɔfɔ a ye lettre dɔ kɛ n'o ye communiqué ka se ka kɔrɔfɔ dɔw ta ni ka o sansalama wa n'i y'o kɔrɔfɔ in fana ta ni k'a lajɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen sigila sen kan ka bɛn mars kalo tile 16 ma san 2023 o kɔrɔfɔw bɔ ka bin a bɛ maa damadɔ nɔfɛ mandat d'arrêt ko kuma min n'o t'a mɛn ka ɲɛsin jamana maa dɔw ma n'olu boli mɛ ka t'u ɲɛma dogo jamana wɛrɛw kan a bɛ olu nɔfɛ wa min ye anw ka minisiri kɔrɔ dɔ fana ye n'o ye madame Fili Sisoko ye kɔrɔfɔ in a bɛ o fana nɔfɛ o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ maa dɔw fana fiɲɛbɔda dila u ma min ye caution o saralen kɔ n'o ye 1,500,000 bɔɲɔgɔnko caution ye o saralen kɔ n'olu bilala ka taa u ka du kɔnɔna na o ka waasa u ka t'u sigi ye waati ni don natɔ kɔnɔna na n'an ka kiiribulon tigilamaw n'u mako jɔna u la wele na bila u ma kokura wa maa dɔw bɛ yen ko bankɛla olu ma u ka se ka bɔ ka t'u ka denbaya la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye magistrat Cheikh Mohamed Sherifu Kone ye ale y'a jira k'a fɔ min ye Cour suprême procureur général ye k'a ka nin taabolo in k'a bɛ baara yɛrɛ n'o ye jugeya baara ye n'o ye kiiri tigɛli baaraw ye a jɔsariya sɛbɛn minnu bɛ yen n'o kan ka labato a ye procureur général ye kalikan kɛ ka ɲɛsin o taabolo minnu ma k'a b'a la k'o kɔlafɔ min ye halisa Cheikh Mohamed Sherifu Kone ye a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ min ye procureur général ka nin wulikajɔ ye n'o ye Timo ye ko nin taabolo in k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka u ka baara n'o ye magistraya ye k'a lanɔgɔ wa ko n'i sinsin anw ka jamana kiiritigɛ a sariya jatigɛden dɔ bɛ yen n'o ye article 82 n'o bɛ anw ka constitution yɛrɛ kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ min ye juge ye n'o ye kiiritigɛla ye a ka taabolo a n'a ka wulikajɔ a b'a yɛrɛ kunun kelen de kolo la a man k'i sɛmɛ walima k'i kɔ sɛmɛ fɛn na ka se ka kiiri tigɛ bawo min bɛ indépendance de la justice ko fɔ min ye Cheikh Mohamed Sherifu Kone ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi na taabolo dɔw bɛ jamana kɔnɔna na min ye anw ka kiiri tigilama dɔw ye k'u ka nin hakilina in k'a kɔni k'a bɛ maa jigi tigɛ bawo waati ni don nataw kɔnɔna na ni nin ko tola ka mɛn senna k'a bɛ kɛ sababu ye tɔgɔ min n'o ye tɔgɔ cɛ ye n'o b'an ka jugew nɔfɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ fara o tɔgɔ cɛ kan wa min ye procureur ka kɔrɔfɔ ye procureur kɔni kun y'a jira a ka laseli kɔnɔ k'a fɔ maa minnu ni tɛgɛ bolo olu kana san damadɔ kaso kɔfɛ k'u bila ka t'u ka so kɛlen kɔ ka caution sara maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kɔni minɛ bɛ k'u lamara a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye ko tiɲɛ ye a bɛ se ka dɔn cogo min na wa min ye Cheikh Mohamed Sherifu Kone ye ale ko fili kɛla procureur général fɛ Cour suprême kɔnɔna na k'a sabu kɛ min ye procédure d'instruction ye o de ye ka maanifin min n'o a jigilara k'a fɔ k'a ɲagilen don k'a wele k'a ɲininka dalakan na o kɔrɔfɔ minnu bɛ bɔ a ɲagilen in da kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an b'o wele ko phase de procédure d'instruction ni o kɔni n'o ma kɛ ka ɲɛ k'o kiiri k'o bɛ se ka lajɛya cogo di min ye Cheikh Mohamed Sherifu Kone ye ale y'a jira halisa ko min ye nin taabolo ninnu ye ko n'a fɔra ko maa minnu bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la bi ko min ye an ka procureur général de la Cour suprême ye n'o ye Timo ye ko n'a fɔra k'a b'a la ka baara kɛ waasa olu bɛ se k'a tando cogo min na k'o taabolo min filɛ nin ko taabolo ɲuman tɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima ni ɲɔgɔn samasama min bɛ anw ka kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna to senna ta wa min ye nin taabolo ye ni nin ma ban aw minnu ye maa sugu kelenw ye aw de b'a fini sugu kelenw don n'aw m'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana dun olu kɛn bɛ ka ɲuguli min kɛ ka ɲɛsin anw ka kiiri tigilamaw ma ko yalima ko dɔ tɛna fara an jugu kan wa nin ko kɔni ne ma foyi kamana gana fo k'a dama tɛmɛ ale Cheikh Mohamed Sherifu Kone min filɛ nin n k'a tun bɛ Cour suprême ɲini awɔ an kamana gana dɛ nin y'an jɔrɔ dɛ walima a wulilen min kɛla ka bɔ a jɔyɔrɔ la o de n'a mɛn nin ye Ala ka ko nɔgɔya Ala ka ko nɔgɔya ne kɔni bɛ min fɔ min ye jamana in ye ni kiiri tigilamɔgɔw n'olu m'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana an hakili bɛ min na a tɛ kɛ dɛ
Ni we sɛbɛn sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le rassemblement kɔnɔna na faɲɔ danbele a ka fasiri le Sphinx Phoenix bɔgɔdi sɛbɛnnikɛla bɔgɔdi n'o ye AS ye bɔgɔdi an ka taa Segu Sido ani Balansa do Balansa 400 Balansa 400 Balansa 400 ani Balansa kɔkurunin kelen dugulen bɛɛ to yɔrɔ dɔn janko duna ɲɛta ni ci bɔgɔdi Tarawele ye tarata tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko min ye bingali wale dɔ taara ni ka 2e arrondissement sɛgɛrɛ n'o ye Segu polisi so filanan ye sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔdi Tarawele nin kɔni kɛra kinikini belebeleba ye a y'a yira k'a fɔ ka kɔni bingali ɲɛ bɔgɔdi maa min ye Segu polisi DR ye n'o ye directeur régional ye min bɛ Segu polisiw bɛɛ lajɛlen kunna o de ye commissaire divisionnaire Abilaye Kulubali a ko min ye Abilaye Kulubali ye bɔgɔdi Tarawele a ye Bamakɔ kɛ sabu min ye CSR ye Abilaye Kulubali a dɔnna yen kosɛbɛ n'a ka ŋanaya n'a ka tɔgɔtigiya a n'a ka baara ɲuman sɛbɛnnikɛla ko Abilaye Kulubali a bɔlen kɔ bɔgɔdi a taara aéroport la bɔgɔdi a bɔlen kɔ a ye munumunu salo wɛrɛ kɛ ni ka taa kɛ Segu polisiw ka ɲɛmaaba ye sɛbɛnnikɛla ko baara taara k'a di maa min ma da ka gun kan bɔgɔdi a b'a ɲɛdɔn a ko a bɛ don Segu don min na sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ kinikini ani yɛrɛminɛ tun bɛ dugudenw ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ bɔgɔdi min ye dannabaliya ye Abilaye nana yira k'a fɔ polisiw ye aw denw de ye aw dɔgɔninw don aw cɛw don aw muso don aw dɔ don maa kana danfara kɛ maa ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye polisiw bɛ fini dɔ ka jamana lakana ni jamana lakana ni baara n'a waati banna n'o ye retraité u bɛ sigi aw ma sɛbɛnnikɛla ko an bɛɛ lajɛlen n'an jɔyɔrɔ don sabu ni dɔ ma fini don ka walawalali kɛ ka lakana kɛ jamana bɛ bilisa ɲagami o tuma o maaw bɔgɔdi k'olu kana fɛsɛfɛsɛ k'olu kɛ ɲigintɔ fɛn ye maa kana i mabulu la a ye ɲɔgɔn minɛ a ka hakilinaw kɛ kelen ye a ka jamana baara min ye Abilaye a nana n'o dannaya ye bɔgɔdi Tarawele maaw nana sɔmi dɔɔni k'a yira k'a fɔ cɛ mun nalen filɛ Segu an mago bɛ min na a filɛ k'o baaraw de boloda dannaya sabatira polisiw ni civiliw cɛ sɛbɛnnikɛla ko Segu ka di sigasigana tɛ yen bandiw bɛ ka minɛ mankan tɛ wɔyɔ tɛ yen nka min ye bamanciw ye u nana u deliko lamaga sɛbɛnnikɛla ko nin ye janfa belebeleba de ye maa minnu ye janfa kɛ bɔgɔdi ka mɔmɔ u sigilen bɛ daka gun kan ye bɔgɔdi min ye pick-up jɛman ye bɔgɔdi sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ani moto dɔw olu sɔnsɔnna maa damadɔ la bandiw don wa jadisiw don wa terrorisiw don wa maa ma kɛ Ala ye k'u dɔn u y'u kunda min ye commissariat de police 2e arrondissement nɛgɛ kaɲɛ 21 ka sin ka kunkan wuli bɔgɔdi polisiw y'a wuli u y'a wuli ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko polisiw kun labɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye minute damadɔ ye bɔgɔdi marifakan mankan tunna dugudenw kɔni kun kinikini la bɔgɔdi sabu maa caman bolila ka don a ka so sɛbɛnnikɛla ko bamanci ninnu u ye duru don fiɲɛ na min ye u talen kɔfɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ polisiw ka pick-up dɔ jɔlen bɛ ale kɔni fitiriw cira marifa bali o yera so kokow la min ye moto dɔ bɛ o jenina min kɔni dɔw ye olu joginna nka a ma juguya olu yɛrɛ ye baara daminɛ ka ban sɛbɛnnikɛla ko bolo taara ka dasigana maa 2 kan olu nana ka ban Bamakɔ yan u bɛ ka ɲininka sɛbɛnnikɛla ko maa tɔ minnu taara polisiw ye karangɛdaw bɛɛ lajɛlen suwa mɔmɔni baaraw de bɛ ka boloda ko maa kelen tɛ se ko la maa o maa mana kibaruya dɔn ninnu kan u kofɔ joona i b'a k'i ka dugu ka ɲɛta jamana ka ɲɛta i balimaw ka lafiyali ye sabu min kɔni ye boli kuma dɔn u ka fisa min kɔni sen ka di ye a ko n'i ye Abilaye Kulubali lajɛ ani Segukaw bi ko bolodiɲɔgɔnma kɔni k'a baara taabolo ka ɲi ni ne fɔra o ni ne fɔra i ma Lasana Tamba Keyita a b'o baara ɲuman na Bamakɔ yan ani Bamakɔ dafɛdugu a ma se bagabalibalaw i b'i ka baara kɛ ka tiɲɛnikɛla minɛ k'i to yɛlɛ la k'i to i ka sɔmini na k'i to i ka temi na k'i to i ka baro yɛrɛ la ni ne fɔra ka ko dɔn k'a kɔrɔ dɔn k'i ka kɛta kɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le Phoenix kɔnɔ AS ale ka sɛbɛnnin don AS ka fara Phoenix fasilejɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ali Jabate an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Bɔgɔdi Tarawele n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la n balacogo bɛ di Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant o bari nin ye a ka fasili ye fulakɛ ko tɛgɛ tala ni ka da kalabanci Zomba Kule ŋanamu maa 4 olu kunjɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka lakanabɔ kulu min n'o filɛ nin ye Sogonikɔ n'o ye commissariat de Sogonikɔ ye olu de ye tɛgɛ da u kan u ka maa minnu bɛ n'olu bɛ jɔ Tour de l'Afrique fanfɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni u ye mobili dɔ de fiyɛ
kɛ o mobili o ye Toyota dɔ ye Toyota in a sɛbɛnw larawelen kɔ a jirala k'a fɔ min ye a visite technique sɛbɛn ye dɛ ko a ɲɔgɔnna sɛbɛn lankolon tɛ n'a bɛ wele ko force visite technique nanzarakan na n'i y'a ta k'a lajɛ Sogonikɔ commissaire n'o ye commissaire divisionnaire ye ni o ye Seku Mane ye a n'a ka danga commissaire principal Musa Bala Keta olu n'u ka éléments ni u bɛ brigade de recherche maaw ni ka o kofɔ u ɲɛmaaya o din bɛ commandant Jacob Giruma u n'a ka éléments olu kɔni tɛgɛ dalen kɔ nin mobili kan u ye sɛgɛsɛgɛliw ta ni ka a boloda sɛgɛsɛgɛliw bolodalen kɔ u taar'u tɛgɛ da maa fɔlɔ min kan o de OS ye OS ale kɔni a welela ni ka na ɲininka a dalakan na a ɲininkalen kɔ i b'a ye k'a fɔ ni maa minnu bɛ nin janfa jugu la a y'u bɛɛ lajɛlen ni ka u tɔgɔ fɔ wa n'i y'a lajɛ min ye MK ye bawo u tɔgɔ u tɔgɔsuruw de fɔ n bɛ yan MK ale kɔni tɛgɛ taara da ale kan Badalabugu kulu sanfɛla la cyber café dɔ kɔnɔna na wa ninnu bɛɛ lajɛlen minɛlen kɔ MK minɛlen kɔ MS ka se IS ma tɛgɛ dala ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa u minɛlen i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ dala sɛbɛnlankolon minnu kan u nɔ na u bɛ fɔ certificat de visite technique ni ka o kofɔ ka taa se quittance langolow ma vignette de contrôle technique ka taa se cachet Mali technique système o cachet visite technique bɛ kɛ yɔrɔ min na o cachet bɛ u bolo ordinateur n'o ye ordinateur bureautique ye nin bɛɛ lajɛlen ani imprimante fo ka taa se coupeur de papier ma nin bɛɛ lajɛlen tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan u ɲininkalen kɔ u dalakan na ko u y'u ca la de u y'a jira k'a fɔ u bɛ nin baara in na a bɛ ɲini ka waati bɔ an bɛ donnin de ko bi i b'a ye k'a fɔ min ye commissariat de Sogonikɔ ye k'o ma maa 4 ni ka o bila sigida 6nan o kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan wa nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔ o bari a ka fasiri don Mali tribune nɔ sɛbɛnnikɛla o tɔgɔ ye Kureshi Sise Bɔkari Tarawele an ka taa Kurale Barawuli ale marabolo la Bɔkari Tarawele min ye Kuralekaw ye Bɔkari u ye ɲɔgɔn ye ni ka kunnafoni di baro dɔ sigi Bɔkari ni ka u ka haminanko dɔ ta ka kunnafonidilaw sigɛrɛ Bɔkari o de ye baara mun bɛ ka boloda Adama Kulubali a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ Bɔkari min ye u ka ko ye k'a nkalontigiya k'a yira k'a fɔ baara minnu bɛ ka kɛ ani tiɲɛ misigɛra jarati kelenw tɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye kunnafoni baro hakilina ta ne k'a sigi o de ye Bakari Jara u k'a ma ko Bajan Abdul Karim Jara Dramani Jara ka taa bila tɔw la Bɔkari sɛbɛnnikɛlaw fara kumalikɛlaw kan u ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye a bɛ tali kɛ ɲɛfɔli kan ani kuma minnu bɛ ka fɔ Adama Kulubali n'ale ye Kuraleka ye Bɔkari y'a ka kuma k'a nkalontigiya k'a yira k'a fɔ kuma ni cɛ ɲuman don ani tiɲɛ cɛ ka jan ɲɔgɔn na a bɛ tali kɛ mun ni mun na juru a kun de sama ne bɛ n tan ye Bɔkari n'i y'a jateminɛ Adama Kulubali ale ye chef de cabinet kɔrɔ ye ministère de l'éducation Bɔkari waati tɛmɛn'o la Bɔkari waati a ye wulikajɔ caman kɛ min ye fanga sɔrɔlen Bɔkari ba ye k'a fɔ dugudenw ka hakilina ni ka bɔ olu ni sancɛ a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen sama-sama ni kinikini a daminɛna ko min kan Bɔkari o de bɛ tali kɛ coopérative dɔ kɛra u y'o so jɔ Bɔkari min y'o magasin ye Bɔkari ni ka minɛnw bila o kɔnɔ min kɔni ye o ko in ye sama-sama n'u nana boloda Bɔkari min ye Adama Kulubali Bɔkari ba ye k'a fɔ fangaw nana yira hakilina wɛrɛw nana yira min tɛ dugutigi a n'a ka jama ka hakilina ye min tɛ dugu ka ɲɛta ye o tuma a ma ɲa min kɔ maaw ye baara bila maaw démissionné la Bɔkari ba ye k'a fɔ Adama Kulubali a ye min kɔni ye a ka ko ta ni ka taa kiiri bunaku kan Bɔkari min kɔni ye maa minnu bɛ yen ale nakɔrɔla la Bɔkari a n'olu jɛra ni ka janfa ni baaraw boloda dugudenw kɔ kan i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye juge dɔ ye k'o ta kiiri k'o boloda Bɔkari kiiri kɔni ni k'o daja ka t'u ka fanfɛla la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn mun ye dugu kunko ye Bɔkari maa kelen kun ka dɔgɔ ko la dugudenw ka hakilina Bɔkari k'a bɛ labanw de la coopérative ko n'o ye kɔriko ye a kunkun n'a ɲɛɲɛ dugutigi n'a ka jama hakilina ye fɛn mun ye Bɔkari k'a bɛ to olu de ta la sɛbɛnnikɛla ko a ko misiri dɔ fana jɔli min ye Adama ye misiri tun kan ka jɔ yɔrɔ min na dugutigi n'a ka jama ka hakilina a y'o ntaraki ka bɔ yen ni k'o
k'o jɔ yɔrɔ wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye dugu yɛrɛ taabolo lajɛ min ye adama ni maa damadɔ ye Bakari kɛmɛ k'u disi da dugudenw na a ko nin ye sariya sɔsɔ belebeleba ye a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Bakari min kɔni ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ a ye tigɛ nɔbila dɔ kɛ ni k'o ɲɛsin min ye tribunali ye Bakari kuma minnu fɔr'o kɔnɔ Bakari k'a ni tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn na u y'a bɛn nkalontigiya u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye adama ye Bakari ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ koyi a bɛ maaw bila baara la k'a cun n'u ye a ko o dɔ kɛra Bakari min ye commandant de brigade n'o ye Amadu Kulubali ye Bakari ka taa bila min kɔni ye Musa Darame ye Bakari o kuma ko a kɛmɛ ka maa min ta nin waati la a k'a cogo dɔn sabu ni Ala ma kunnaja a b'a cun n'o fana ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ n'o ye Musa Darame ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Bakari Tarawele ye min ye baara ye a taara cour d'appel la a ko n'i ye jateminɛ kɛ waatiw de b'a la n'o ye délai ye Bakari a na kɛ n'o tɛmɛna min ye adama ye Bakari i b'a ye k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ ni yɛrɛsagokɛ ye baara bɛ ka kɛ ni damatɛmɛ wale Bakari dugutigi a ye juru kun sama u bolo Bakari min ye cɛkɔrɔba ye Bakari ka tila k'o wele yɔrɔ caman na min kɔni ye dugu ye fo k'o baara gɛlɛya cɛkɔrɔba bolo nka min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ kuralen barawuli marabolo kɔnɔ k'a bɛ laban dugutigi n'a ka jama de ta la Bakari o kuma ko maa damadɔ tɛna se k'olu bagabaga fɛntigiya la nafolotigiya la walima min kɔni ye bolo ka jan o kuma min ye dugu ka hɛrɛ dugu ka nafa Bakari min ye magasinko kuma ye misiri kuma o n'a ɲɔgɔnna caman caman ko fɛn caman de bolodalen bɛ kurali kɔnɔna na adama kɛmɛ k'a disi da dugudenw disi la min na f'a ka tulu maa damadɔ ta la dugudenw ka hakilina ni dugutigi k'a ba da k'ale mago t'o la Bakari an bɛ don min na ko bi min ye kunnafonidi baaraw ye ka se k'u ka baaraw nkalontigiya k'a yira k'a fɔ Bakari min kɔni ye adama ye o kuma k'a bɛna wulikajɔ fɛn fɛn kɛ k'a ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ ma Bakari min ye jamana marabaaw ye u k'u cogo dɔn sabu k'a yira k'a fɔ kurali bɛ dabolo min na bi jama bɛɛ de bɛ dugutigi nɔfɛ maa damadɔ kulu de kɛmɛ k'u kangara dugu ka hɛrɛ dugu ka nafasɔrɔ sira kulu fana tɛn'u sigi k'o lajɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Kureshi Sise ale ka sɛbɛnnin don Kureshi Sise ka fara Mali tribune jɛfalitojɛkulu kan wajibatɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo e ko minɛ min ni o sɛbɛnfuraw suganti bɛ kun ka di aw ma o minɛ sanni na yan pepewu Bakari ni minɛ sanni na dɔwɛrɛ t'an bolo o de ye waleɲumandɔn barika da Bakari k'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Bakari sabu min ye kunnafoni bala ye maaw b'an lamɛn jamana kɔnɔ maaw b'an lamɛn jamana kɔfɛ Bakari an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ nka foli kɛrɛnkɛrɛnnen Bakari u bɛ baara ja waati ni waati chef d'escadron Lansana Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bamako gendarmerie Bako ni Baɲɛ Bamako n'a dafɛ dugu o kalifalen don a la Bakari kalifa mun tun bɛ ka d'a ma a baara bɛ ka k'a kɛcogo la sabu min ye nangaraba sɔnni fanaw ye tiɲɛnikɛlaw jamana jugu minnu ban bɛ dɔ kɛ ma a ka cɛdenw bɛ ka tigɛ di dɔw ka waati bɛɛ kasobon kɛmɛ bi dɛbɛ a tɛ sunɔgɔ a tɛ sigi a tɛ ɲinɛ u ka ko b'u bolo cɛjan teni bɛn b'a la i mɔgɔ n'i tora ngaramu na k'a to e ka minɛ ka taa don wo la manamanako la funteni b'i fa ye teni yɛrɛ de bɛn b'a la wa n'a yɛlɛla hali tɛ fɛ a datugu Bakari Tarawele n bɛ taa kankari da commandant a ka bureau kɔnɔ o tɛ tanba ye